الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بلمو أمبي أوفوكا ولنمندو نواتينا أو منوس ولنبانا شريفلا جبراني سانفي جمانين كونو جمانين كوكا أو بسم الله وكا جموكا كرن كرني من بيسيكي شريفلا جبراني تغيالا ولا ساكا سيكا أولا كباريا تما وتما كو منو بسينا bi bela jelembe kononi la femina oye tamani ziyara ni ala sona ma min bolo dalen do ka be juin kalo tile shegi masamba fla anitani kononto nga bismillah baraw bela jelembe ke juma wulada fe juin kalo tile wolonvla samba fla anitani kononto ka irawla ka fo nyina bara in tamani kaw wulika jo ani tesiri min bula uye chama faraka kata tamani dugutigila kaw almamu kata se jenesu trawela kaw famantala kaw ani mauma de be ko e Dubai tamani a bela jelen ke meka ka wulika jona ka nisondia jira mimba to barain abiseka ke ben kono ani nisondia konnana ani mauka na here konnana kata here konnana wala ansira ka baraku folo munun soro u ka kuma kauna anga je ka nyama daw fe bidno bismillah uyimo na uyimo bol ko so ko Allah ya rabbi Allah ka be nyuma zaki ka suka de mayara Allah kana bashi ke ku siso dugi Ziyara andi ya akeka temeninga andi fo nyina na kebo nyako ala ikira barkala ni nda aidra tayo ni onde tay aidra na onde ya fakele bakele dozo kele barajuro kele no hero soro obi kuna fo aidra tate yira wulo ya yira wulo ga di febe ala ya yira wulo do tamani ma ka chugo amma ay tamani ko sa nya dugu be kabna ay kodon amma sel yine selba amma kay roshi amna ga tamaniya ko ziyara boy yembe kala no tamaniya me barka da ayo yala ya rabbi ayo ke chomi Allah ko ay wonganya ma sakama Allah ka shame ajidi kuma ka chan foi ele barka da ko Allah ka shi chama ni kenya chama da nan o temen go foi te bunya alama amma nyina fe ay ziyara sai aviya chugumi amma ya fa magludu ala ka aiwa asaga anyu fa na ala ya ke anye Ziyara benjugumi ala mi yanke ko deme ko ke wala kile ma ndema no fo mo alama kuma mbe fa fo wo alhamdulillah nso dia bele ba benena Ziyara ina ka sangani an kanyemo ni alislam ya dine me malikono o be kanyemo ba no Sherifu Usman Madan Haidara aleka ni Ziyara bayin keli ka be tamani kono na maya ni so dia benerara ni so dia min beni afanga kabo ka sababu yake ni alislam ya be mgo benye jora yi mgo mi ni akara ko abura aw minun ka dugura ala sonama ka abangi aw daga dugura o yi ala ka fun siriya bade folo ka di amma tumana ala mi fon serera ma orambe ala nyira fu ka donga fu ka barkada ke ala ya fende ke anye fe min benni ma ka nyine ni ti asoro ni ala ma ikano nayi ni anyo ke o ko fe ambi ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam min ne ma nyine ke oka ne ma nyine na be ba o ke kira ka sabu akira tasiro la ma jirali ye mukora mukom no be ni ala sona maka kana no ya uluma aywa ale de kera fenye ka konona nje ke ka tasiro jira na hanna ya soro ayra be de kun soro ala ni o mode nana ka bo an ka dugura on be ala barka da ora ni nye benye shina o ma nye benye faraje ni farafin benye shina ama ale mi bora an fe yando on ba hunga alhamdulillah aywa ya do o yin so jora bilibili bay folo minye ala yɛrɛ kele ka an sɔn fɛn min bɛ n'an ka ɲinini ti a sɔrɔ fo n'a ye maa min kanu n'a ye o y'an ka nisɔndiya fɔlɔfɔlɔ ye filanan ye mun ye nin bi a jira an na f'a bi a maninfin bi bɔ yan ka taa magan bato de kama ale bi nin baara ninnu bɛ magan ɲɛnafin de bɔ an na munna a bɛ magan ɲɛnafin bɔ an na an bɛ bɔ yan mɔgɔw bɛ taa Medini ka taa waati dɔ ka taa ka farida dɔ sali Medini kira kanu kama anayi alisalamaya ta togo mi o kama ka taga sɔrɔ k'u ɲɛsin makama an bɛna de o mun tamasiyɛn ye tamaniya bi mɔgɔw bina ya
kamni yarno sali yɛrɛ saliba ma se fɔlɔ wala sali fitini yɛrɛ ma se fɔlɔ ko jiyara yɛrɛ a surunyana an bɛna kana sali kɛ Cherifla fɛ a ka dugura o ye i bɛna fɔ Medini sigi ɲɛbila a b'o de jira anw na an bɛna ye fana o salicinin nin mana tɛmɛ u bɛna sigi de k'a fɔ ko jiyara a surunyana a don bɛna se jama bina cogo min na jama bina ten jama bina cogo min na jama bina ten fo jama bina jama min bɛ anw yɛrɛ tɛ hakɛ dɔ ara ni Alahu Taala n'a ka malikaw tɛ n'u olu nana kɛ ka yanfa an bɛna ye ko ka taa Makan yɛrɛ dɛ ka taa alikaba tawafu o b'o ɲɛnafin bɔ an na o jama yecogo bɛ alikaba yɛrɛ taamasiyɛn ani o jama min bɛ taa alikaba la ka taa Makan ka bɔ Medini sigi kɔfɛ ka taa Makan o b'o don ɲɛnafin bɔ an na n'an taara se jiyara yɛrɛ kɛnɛ kan an b'a miiri n'a fɔ k'an bɛ an taara Arafa de a b'o de jira an na n'an sera jiyara yɛrɛ kɛnɛ kan a bɛ kɛ an ɲɛna ka ɲɛnafin bɔ an na Makan na k'a jira an na k'a fɔ ko an bɛ Arafa o tuma na a bɛ kira yɛrɛ a ka baara kɛcogo a n'a ka sahabaw ka baara kɛcogo ani silamɛya ka ɲɔgɔn kanu ani diɲɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn kanu ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn dɔn farafin ni farajɛ min bɛ sigiyɔrɔ kelen na min tɛ sigiyɔrɔ kelen na olu ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn kanu kɛnɛ kelen kan ka jɛ ka fɛn kelen ɲini dabama fɛ o nisɔndiya n t'o danyɔrɔ sɔrɔ n yɛrɛ kun na sabu n dalen bɛ a la maa damadɔ silamɛ kɔnɔnajɛ damadɔ kelen ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan ka i mago fɔ Ala ye an y'a dɔn Ala ye fonisere masa ye cogo min na a t'u don diɲɛ sanko diɲɛ maa caman kelen ka fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan ko an dar'a la ko mɔgɔ b'ara ka fɛn dɔ de fɔ an ye min bɛ ye tiɲɛ ye mɔgɔ b'ara ka fɛn dɔ de fɔ an ye min bɛ hali n'a ma ja an tulo la an y'a dɔn k'a fɔ k'a ka di Ala ye ni mɔgɔw bɛ farala ɲɔgɔn kan Ala kama kɛnɛ o kɛnɛ kan Ala b'o o kɛnɛ kɛ Ala kama ko ye Ala bɛ Ala kama mɔgɔw sara ni o cogoya de ye o tuma na an b'a dɔn o de ye nisɔndiya ye n bɛ a jira a la k'a fɔ nisɔndiya min bɛ kɛ na o de ye a bɔli yɛrɛ an na fɔlɔ ka na se mɔgɔw silamɛ bɛɛ bɛ ɲɛsin an ka dugu ma ka na baara min kɛ o baara in o bi Alakira yɛrɛ Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam a dayɔrɔ Medine Makan tawafu Safa ani Marwa ani ka taa se an sigilen Arafa kɛnɛ kan ko baara in yɛrɛ b'o bɛɛ de ɲɛnafin bɔ an na kelen fo ka taa se a kunkɛyɔrɔ jiyara kɔnɔna fɛn dɔ b'a la ni ne yɛrɛ b'a kanu sa kɔnɔ n k'o sɔrɔ de o fɔlɔ ye mun ye dunanw ka na a ka dugu kɔnɔ dunanw na dugu kɔnɔ ka tila du bɛɛ ka dunan dɔ sɔrɔ ka sanga ni dunan yɛrɛ ka bonya n'a ka karama ye ani baraji min bɛ dunan bisimila la o y'a fɔlɔ ye fɔlɔ dunan jumɛnw don silama dunan jumɛnw don minnu mana dugawu kɛ maa ye jatigi n'a dugawu bɛ minɛ dunan minnu don n'u jiginni kan n'u wulila ka bɔ yen o kɔfɛ i b'a dɔn Ala bɛna hɛrɛ dɔ k'i ye dunan ninnu bisimila la ka sɔrɔ ka dunan ninnu kɔrɔ caman bɛ u ka dunanya na u bɛ Ala sira taama na ka tuguni u bɛ sirifin nɔfɛ taama na ka tuguni u bɛna maaba kaburu minnu duraya ani u bɛ sira yɛrɛ min ka Ala ko sira de don parce que an ye dawa saba de ta duwawu saba min tɛ bɛn fiyewu duwawu kɛbaa saba maa masina saba olu maa saba ka duwawu n'olu ye duwawu kɛ maa o maa ye sanga min Ala ko k'a to duwawu bɛ Alakira yɛrɛ o farafasiya mandenw ye n y'o de fɔ n k'o fɔlɔ ye dawatu sahimi Alakira ko ten ko sunba ka duwawu inda iftarihi da fɔ nin kuma na sunba bɛ duwawu min kɛ Alakira ko duwawu tɛ bɛn fiyewu a filanan ko dawatul musafiri taamaden ka duwawu ta sira taama kan o taamaden belebeleba dɔ n'o sɔrɔma dɔ ye nin taamaden ninnu ye minnu wulilen bɛ sirifin nɔfɛ taama na ka tila tuguni u wulilen bɛ taama min na Ala bato nɔnɔya bɛɛ b'a kɔnɔ ziyara in na dunan minnu mina u bɛ taa u ɲɛda maaba kaburu kan u bɛ taa karamɔgɔ yɛrɛ fa kaburu juraya u bɛna sigi kuranɛ bɛ kalan k'a ban maa so dɔ bɛ an ka lamini na yan a ziyara donna k'a ban dunan kelen ma don a kɔnɔ a tigi kasira a ɲɛjira f'a nana fɔ ne y'a ka kasi tɔ juguya dɛ a ko nin jama ba in na o y'a sɔrɔ jama yɛrɛ ma caya ka nin bɔ nka maa kelen ma jigin ale ka so ne ko fɔ n'i ye duwawu k'i yɛrɛ n ko ye ko dɔ ye dɛ nin dunan hayarama ninnu ka don bɛɛ ka so maa si kelen ma don e ka so n ko fɔ n'i ye sarakati bɔ yɛrɛ ɲinɛ dɛ n ko ne ma taa yɛrɛ sen bɛ hɛrɛ la ɲinɛ
parce que nunu mana na dugu kɔnɔ n'u taara ala bi hɛrɛ min kɛ mɔgɔw ye n'a fɔra ko ni jama bɛɛ donna k'a ban hali maa kelen ma ye e kaso an ko ne ma dara n ko ala bɛ k'i jate maa hɛrɛmaw fɛn ɲɛna dɛ dɔ farala a ka kasi kan fo n laban na ka na hakili sigi min k'i jija n'ala sɔnn'a ma san wɛrɛ ta nata n ko n'i ma maa y'i ka so kana to de dɛ hali n'i bɛ taa dɔ ka saki minɛ k'o kana jigin i ka so n y'o de kɛ wa a y'o de kɛ dɛ kabini n'o bɔra la ale yɛrɛ ma tulonkɛ a ko kɔnɔ bon o san wɛrɛ ta nata min n'a y'a fɔ a ye n'a y'a kɛ ten a nana fɔ yan ko dunanw dalen kɔ a ko ale den dɔ de tun bɛ tunga na dunan ko in kama ale y'i dama kasara a t'ale den ka baro dɔn a t'a dɔn hali a den bɛ diɲɛ yɔrɔ min na Ziyara dunanw dalen kɔ ale y'i dama kasili ko n'a y'a sɔrɔ hɛrɛ bɛ dunan ninnu na n'u taara ala k'ale woloden kabaru bila tulo la Ziyara dunanw dara dɔrɔn a ma mɛn u nana mɛn ko den bɛ damanda dɔrɔn a sɔrɔ den yɛrɛ kun tɛ damandara dɛ nka ala kɔni ye kabaru dɔ di ka den folofolo ka na fo maama yɔrɔ la mɔgɔw k'a ye a ma mɛn a den nana so o kɛra perewu fɔlɔ ye k'o jira ale la ale nana dɔrɔn a bolila ka na fɔ ne a ko karamɔgɔ k'i ye min fɔ k'a kɛra dɛ ko ne ye ŋaniya dɔ de ta Ziyara dunanw ka ko ra an bɛ tɔɔrɔ min dekun min kɛ n ko ni hɔrɔnma bɛ dunan ninnu na n ko ne kɔni n den taara n ye fɛn bɛɛ kɛ ala ye ala wele o kɛ a ye sarakatu bɛɛ waramaden kabaru sɔrɔ nka Ziyara dunan ninnu dalen ne ye min fɔ a ye damakasi kɛ Ziyara kɔnɔ ni dunanw marali Ziyara in kɔni an bɛ dugawu kɛ ala k'a don hɛrɛ la k'a bɔ hɛrɛ la taamaden minnu bɛ na u bisimilalen don ɲuman bɔra u ka so cogo min ala ka don n'o ɲuman ye ten an bɛɛ ka jɛ ka Ziyara in kɛ ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ ani baden na ala ka segin n'u ɲuman ka t'u ka denbaya sɔrɔ hɛrɛ ani baden na an t'a fɛ tɔɔrɔ ka maa si sɔrɔ karamɔgɔkɛ yɛrɛ an bɛ dugawu k'a ye a kɛ ko ɲuman ala k'a nɔgɔya n'a ye a tɔgɔ duman ala k'a dan n'a ma bɛɛ ka si yɛrɛ la ka baji yɛrɛ ye k'a to yen parce que tamani du si tɛ yen ni kɔlɔn tɛ du min na n'i bɛ fɛ ka i ko i bɛ mago ɲɛ fɛn minnu kɛ an b'a ɲini u fɛ u k'u hakili to kɔlɔnko la ka ji bɔ ka k'u ko kɔlɔn na u ka d'an ye danganata ye bɛɛ k'i yɛrɛ kun kɔlɔsi sabu ni ko kɛra anw minnu ye tamanikaw ye a b'an degun mɔgɔ bɛna karamɔgɔ yɛrɛ min nɔfɛ a b'a degun fo k'a fɔ fo k'a s'a dan na an tɛ fɛ kojugu si ka karamɔgɔ in sɔrɔ o la an bɛ dugawu kɛ naba bɛɛ ala ka bɛɛ kisi ala ka bɛɛ tanga nka n'i yɛrɛ kun kɔlɔsi k'i yɛrɛ tanga ala bɛ maa dɛmɛ o de la o don ala sago a sago. Lekan min bɛ ne bolo tamani jeunesse tɔgɔra ka se dunanw ma u k'a dɔn tamani bɛɛ bisimilalen don tamani jeunesse fɛ bɛɛ bisimilalen don tamani jeunesse fɛ wa an yɛrɛ b'a fɔ tamani denmisɛnw ye u ka dunanw fana minɛ u komi n'a fɔ u yɛrɛw dɔn parce que mɔgɔ bɛ bɔ a ka yɔrɔ la k'i sɛgɛrɛ o tigi de ka kusa ye bon o kama an b'a ɲini tamani denmisɛn bɛɛ fɛ u ka dunanw minɛ u komi n'a fɔ u yɛrɛw bakun n'u ma tɔɔrɔ min se u yɛrɛw ma kana u se dunanw ma k'an m'o wele daga denmisɛn labɛn min bolo damɛ bɛ an ka dunanw ye bon o tɛ labɛn wɛrɛ ye o ye jiko in de ye parce que anw ye jinɛra dugu de ye bon mɔgɔ caman min na tɛ jiko cogo dɔn an yɛrɛ kɔni bɛ ka labɛn min sabati fɔlɔ n'an bɛ o ladilikan fɔ dunanw ye u k'i kɔlɔsi baji la ni dunan min man ɲɛ k'i bɛ taa baara kɛ danga na ne ye dugulen ye o ɲininka bon kunnafoni min b'ara a b'o d'i ma bon n'u ye min ɲininka k'o ye denmisɛn n'a mago bɛ jira ne se b'i ye ji di an ma a k'a mago ɲɛ ala sago a sago. N b'a ɲini naba bɛɛ lajɛlen fɛ an filɛ yɔrɔ min na nin an ye jida de la bɛɛ bisimilalen don mais an bɛ min ɲini naba bɛɛ fɛ an jɔlen filɛ yɔrɔ min an bɛ min ŋaniya u kana na dangan na n'u nana dangan na an jɔlen filɛ yɔrɔ min u kana tɛmɛ yan kan hali an yɔrɔ minnu ye mɔnikɛlaw an ti ba dɔn sango minnu mina dɔw yɛrɛ b'a dɔn u ma deli k'a ye ba kasara ka ca an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi kasara ma an ka laɲini ye min ye ala ka bɛɛ na hɛrɛ la ala ka bɛɛ ta hɛrɛ la kira bonya kama sirifu kanu kama sali ala wasalim ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ tamani ɲina commission di organisation n'o ye basaro fofana ni a nɔfɛmaw ye u bɔlen kɔ ye u y'u kunda tamani mairie ana a préfetlakaw fɛ yen nɔ min sɔrɔla yen an ka jɛ ka ɲɛmadaw fana fɛ bi ala fo an bɛ ala barika da puisque ale min ye bi jira na
salo an bɔra nin kɛnɛ kelen ka yan an y'a kɛ hɛrɛ ni baden na an ko ala ka san wɛrɛ jira an na o ala ye san wɛrɛ jira an na n'o kɛra an bɛ fɔlɔ ka ala fɔlɔ de fo ale min ye nin jira an na an b'a ɲini a k'a ɲɔgɔnna caman jira an na puisque salon ta ma kɛ minnu ɲɛna an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ olu la ala ka yafa k'olu ma olu y'an ko kiti minna ala ko nɔgɔya an bɛ taa jɛmina ala k'a bɛɛ nɔgɔya an kɔni b'a ɲini ala fɛ maa ma bɛ yen nɔ k'i hakilila ye nani ye hali n'i ma nani sɔrɔ ni ŋaniya bi yan an b'a fɔ u bɛɛ ka dugawu k'an ye minnu ye nani sɔrɔ an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka na i sago ma hakili sigilen ka saki hakili sigilen ni ala sɔnna a ma an b'a ɲini ala k'a kɛ min ala b'a k'o ye puisque mun na jamana bɛɛ ko jamana basigi tɛ bɛɛ kɔni bɛ yen nɔ nka o t'anw fɛ yan ye an b'a ɲini ala fɛ ala min bɛ yen an b'a dɔn ŋaniya min bɛ yen karamɔgɔ ni anw yɛrɛ la ala de b'o dɔn wa ŋaniya jugu tɛ dɛ nin ko in a bɛ don hɛrɛ la k'a bɔ hɛrɛ la ala ye masiri fosi t'a la maa b'a fɛ ka na bɛɛ ka na ye hakili sigilen wa bɛɛ bɛ se kɛ hakili sigilen fosi tɛ bɔ a kɔnɔ an y'a ɲini ala fɛ ala de ko ten nɔ idi o ni asajabu lakum a ye ne wele n b'a jaabi wa anw ma di wele fosi la ala ko de don n tɛ fosi ni ala ko tɛ wa an y'a wele o min na wa a b'an jaabi wa a bɛ k'an sago ye an b'a ɲini ala fɛ maa ma bɛ na ala ka sin'a bɛɛ ɲuman ye ala ka segin n'a bɛɛ ɲuman ye nin ko in ala k'a don hɛrɛ la k'a bɔ hɛrɛ la maa ma bɛ yen nɔ k'i tulo b'an kan na i labɛn i ka na nin ziyara in a daminɛna kabini maa kelen maa fila a bɛ nafa se ka fɔ bɛɛ ma ka fɔ dama tɛ dɛ Sékou région Mali yɛrɛ puisque ka sababu kɛ mun ye ni commune dɔ ye nafa dɔ sɔrɔ commune kelen tɛ dɛ Barawuli cercle commune 11 bɛɛ o dama tɛ boucher bɔ mɛ fɔ Bakola la o yɛrɛ tɛ hali Mali hali o tɛ Barawuli cercle ye olu tɛ Sékou région yɛrɛ Kulukɔrɔ yan k'a daminɛ fɔ Bamakɔ fɛngɛ bɛɛ la boucher nanen don tobilikɛlaw nanen don bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ n k'a fɔ Mali bɛɛ ka hɛrɛ b'a kɔnɔ maa kelen min kɛra o sababu ye an bɛ dugawu kɛ ala ka sini kɛnɛya de d'o ma dɛ puisque nin ko in bɛ yɔrɔ min na maa kelen ko tɛ bilen dugu kelen ko tɛ jamana kelen ko tɛ n'i y'a mɛn international a kɛra o de ye sa koyi maa ma b'a la ka na an y'a ɲini bɛɛ fɛ ala kama kira kama dunan ni dugulen baji in bɛɛ k'i cogo don a la yanni ziyara in waati cɛ min ye jiko ye ala barika la robinet bi yan bɛɛ bɛ miniji sɔrɔ bɛɛ bɛ koliji sɔrɔ ni hali minnu ma koliji sɔrɔ u ka se anw yɛrɛw ma an bɛ yɔrɔ jiriw la u bɛ koliji sɔrɔ ka ko yɔrɔ min u ka ba in to yen nɔ ala kama kira kama min ye an t'a fɛ ni ziyara an ka karamɔgɔba in ka nin ziyara kɔnɔ an t'a fɛ diɲɛ fosi ka bɔ a kɔnɔ min ye tɔɔrɔ ye maa kelen t'o la maa fila t'o la an t'a fɛ diɲɛ fosi ka bɔ a kɔnɔ ko min bɛ se ka maa dusu kami an bɛ dugawu kɛ ala ka hɛrɛ ni jidi kɛ jamana ye ala ka jamana basigi ala ka jamana kolosuma an bɛ hɛrɛ min ɲini jamana kɔnɔ ala ka o na jamana kɔnɔ an bɛ karamɔgɔ yɛrɛ n'a ka denbaya an b'a ɲini ala fɛ a ka hɛrɛ ni lafiya ni jidi d'u ka du kɔnɔ. An b'an bolo sani ka a don yɛrɛ se an saridini mɔgɔ yɛrɛ bɛ yan minnu ɲɛsinnen don sécurité ma u bɛ dugu donda bɛɛ la yaasa mɔgɔw bɛ se ka sécuriser basi kana mɔgɔ sɔrɔ o kana lafiya kɔnɔ o ka segin lafiya kɔnɔ o labɛnw bɛ yen organisation fana mɔgɔw kan ka jigin yɔrɔ min na équipe de bɛ yen commission d'organisation olu kɔni bɛ baara fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen na pour que mɔgɔw ma na denw kana o sɔrɔ donc kana maa si sɔrɔ o ɲuman ka na o ɲuman ka segin o ka y'an ka labɛn n'an ka fɛɛrɛw tigɛli ye a labɛn min b'an bolo yan comme gendarmerie bɛ yan déjà donc comme an ka région ye Segu ye je crois que gouverneur lettre dɔ sɔrɔ donc compte tenu de la situation du pays jamana yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi jama hakɛ min na bɛɛ b'a dɔn Mali kɔnɔ gouverneur b'a dɔn préfet b'a dɔn lettre dira bɛɛ ma ko ziyara bɛ ka na donc fɛɛrɛ minnu yɛrɛ bolo dɔw b'an accompagner sa gendarmerie kɔni b'an bolo yan olu ka légion filɛ Segu u kɛra olu fana informé len don sécurité ye fan o fan maa ma daba kuma na i kɛra o bɛɛ informé len don sécurisation ye toujours sécurisation an sardine mɔgɔ minnu formé len don sécurité kama o y'an sardine yɛrɛ ka mɔgɔ formé len ye olu kɔni bɛ yan depuis samedi dimanche bɛ sira minnu bɛ bɔ dugu yɔrɔ la ka na Tamani b'o siraw bɛɛ la ni mɔgɔw bɛna bɔ lajɔ k'o kɔlɔsi ka ladilikanw d'o ma donc mɔgɔw kana dimi o kɔrɔ quoi parce que a kɛkun ye anw yɛrɛ ka lakana de a kɛkun ye anw yɛrɛ ka lakana ye n'o fana bɔra yen
bada be yan maa si kana taa ko bɛ taa bala a tɛ ko maa si kana taa parce que yan ba in ka dun kosɛbɛ ka dun yɛrɛ de e tɛ se ji la sisan ji yɛrɛ nisɔndiya fɛ k'a fɔ ɲɛ bɛ ji la n bɛ taa n ko e t'a dɔn fɛn b'a la e tɛ se ji la e ye fila la kɔni a bɛ kɛ baara yɛrɛ bien k'a ɲini jama kɔni fɛ mɔgɔ bɛ na maa si kana taa ba la an bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ o la yaasa mɔgɔ si kana to ba la ɲinɛ. Ala ka faamuya ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma nin bilasiralikan minnu bɛ ka kɛ a ka kan an minnu bɛ ka taga an ka u lamɛn ka baara kɛ n'a ye sabula a kun ye walasa an yɛrɛ kun ka kisi ani baara in ka kɛ hɛrɛ kɔnɔ ka ban hɛrɛ kɔnɔna na. Jafi mɔgɔw kabini juin kalo tile 4 olu kɔni bɛ tamani ka se ka labɛnw sabati ka yɔrɔw furan min kana ka dilan k'o labɛn fo k'a ɲɛ walasa mɔgɔw ka sigiyɔrɔw sɔrɔ hɛrɛw kɔnɔna na ka fara an ka lakanabaw kan n'o ye vigile mɔgɔw ye olu fana ye kɛnɛ lasɔrɔ olu ka baaraw daminɛna ka taa se ayiwa an ka kɛnɛya maaw ma olu an ye min sɔrɔ u ka kow la an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ. Wulikajɔ in kun ye mun ye ne ye ziyara ko de jama kun b'an karamɔgɔ kan u bɛna ziyara kɛ bon ɲama min yɔrɔ la binɲagaɲagaw bɛ yɔrɔ la saw bɛ se ka don a kɔrɔ buntenw bɛ se ka don a kɔrɔ mais an b'a yɔrɔ furan k'a jɛ hali ni dɛmɛ t'i bolo i bɛ se k'i sigi hakilila tigɛlen i b'a dɔn yɔrɔ jɛlen don. Wulikajɔ in kun ye mun ye n'anw bɛɛ kun bɛ karamɔgɔ kan karamɔgɔ bɛɛ ka lafiya le fɛ a t'a fɛ maa si ka tɔɔrɔ bon n'a ye dɔgɔtɔrɔ min ta ani tɛ lafiya ko in kɛ kun ye pour que karamɔgɔ ni ka lafiya ale ko yɔrɔ ka saniya n'an yɔrɔ saniya a bɛ lafiya bon n'a ye dunanw yɛrɛ yɔrɔ sanuma na a b'a dɔn k'a fɔ a ye minnu bila baara la ja u ka baara kɛ koyi ale ka an ka laɲini yɛrɛ y'o ye ka yɔrɔ saniya k'a daminɛ moritu fɔlɔ la fo filanan in an y'a bɛɛ saniya k'a jɛ fo baara pour que dunan mana na yɔrɔ n'i ye yɔrɔ sɔrɔ i bɛ sigi hali ni ma dɛmɛ sɔrɔ i bɛ se k'i sigi hakilila tigɛli bali ɲaman t'i kɔrɔ bon ni mɔgɔ nana ni ɲaman i bɛ se ka sigi fɛn dɔ bɛ se ka jɔ a jukɔrɔ i bɛ se k'i sigi mais ni ɲaman tɛ yɛrɛ hakilila tigɛlen don i bɛ ka dɛmɛ la dɔrɔn i bɛ sigi ni yɛrɛ ye k'i ka wajuli lamɛn i tɛ mɔgɔ déranger o la mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn busugilen o la an bɛ kɛnɛ in bɛɛ furan k'a bonya pour que mɔgɔ kana ɲɔgɔn tɔɔrɔ sigiyɔrɔ ko nɔfɛ ba ni kɛnɛ ka dɔgɔ mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn digi ko yɔrɔ jɛlen bon ni yɔrɔ bɛɛ jɛlen don i bɛ se ka yɔrɔ jɛlen dɔ ɲini dɔrɔn k'i sigi dɔrɔn i ka lamɛnni kɛ ka wuli ka taa ni yɛrɛ ye i lafiyalen k'a daminɛ fo ekɔliso an bɛɛ furan k'a jɛ an kɔni an ka baara ye saniyalen an t'a fɛ karamɔgɔ ka nɔgɔya ɲɛ na an bɛ nin furan k'a jɛ tan pasi pasi dugukolo jala i bɛ se ka sigi a kan an ka baara y'o de bi an mɔgɔ min bɛ ka nin kɛ bi kɔni an bɛ ka taa mɔgɔ 200 ani dɔɔnin na komi an bɛɛ ma se yan fɔlɔ mɔgɔ fɔlɔ min nana seli kɛra an tɔw bɛ kɔfɛ ka na mun na seli kɛra an bɛ k'a daminɛ yanni tɔw ka na ni tɔw nana n'an ye dɔwɛrɛ ye mun bɛ yen ayi mɔgɔ tɛ tɔɔrɔ dunan foyi kana tɔɔrɔ dunan bɛɛ kɔni hakilila tigɛlen ka na u b'a dɔn yɔrɔ saniyalen don u bɛna yɔrɔ saniyama sɔrɔ yan u b'a dɔn cɛw b'o ɲɛ ka baara kɛ o ɲɛ yan ko in kun y'o le an bɛ sara balo sɔrɔ nin na wari tɛ sanu tɛ n'a dira ko ala k'aw mago ɲɛ ayi o y'a bannen ye an yɛrɛ ka baara in kun bɛɛ l'o ye karamɔgɔ bɛ dugawu mun k'an ye u b'an bɔ sanu t'an bolo wari t'an bolo mais i t'an lebulen ye fewu mɔgɔ yɛrɛ bɛ ka ɲaga na n'i ye dɔw yɛrɛ b'a ko miliyari b'an bolo ala ka dɛmɛ b'an kan n'an y'an karamɔgɔ Cherifla Madan Hadara ye an bɛ ka baara in kɛ ale ɲɛda kama lahara pour que an ka mɔkɛ ye a k'an tɛgɛ da mɔkɛ ma an ka don alijinɛ kɔnɔ baara in yɛrɛ kɛ kun bɛɛ l'o ye an boliboli kun bɛɛ y'o le n tɛ wari ɲini tɛ ni wari don an tɛ nin kɛ mɔgɔ si ye an bɛ san bɛɛ kɛ baara la an bɛ feere commerce le kɛ an tɛ nin kɛ mɔgɔ si ye an bɛ nin kɛ hajira bonya kama a n'a bɔkolo bonya kama a ye diinɛ min yira n na k'an sama ka bɔ dingɛ kɔnɔ k'an bila tintin sanfɛ an tɛ se ka baara foyi kɛ mun b'a sara sɔrɔ a sara foyi t'an bolo hali n'an ye bila fɛn wɛrɛ mun tɛ nin ye an b'a kɛ fɛn fɛn ka d'ale ye an b'o kɛ a bɛ lafiya cogo o cogo an b'o ɲini k'o kɛ an bɛ ka hakilila ɲini dɔrɔn pour que an bɛ se k'a dɔn mun yɛrɛ b'a lafiya kosɛbɛ mun b'a lafiya an mago b'o dɔrɔn la i y'a ye comme jama kun b'a kan ne y'ale y'a mɛn ko mɔgɔ kelen tɔɔrɔ la dɔrɔn o ko la ani tɛ lafiya bilen o la an t'a fɛ maa si ka tɔɔrɔ an bɛ sigiyɔrɔ ɲuman ɲini ka di bɛɛ ma bɛɛ ka lafiya ka na ziyara kɛ hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la n'o kɛra ale ni bɛ lafiya le baara in kɛ kun bɛɛ l'o ye. nana kana baara damina ka ɲini mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu bɛ na bɛɛ ka sabali ka borimafɛn bori dɔɔni dɔɔni posi fɔlɔ min bɛ tamani yɛrɛ donda la ni sela ye bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka jɔ ye an bɛna kɔntrɔli kɛ maramafɛnko la sabula jamana sisanama a ma nɔgɔ o la an kɔni bi yan n'an ye maramafɛn sɔrɔ maa min bolo an b'a ɲini fɛ i b'i tɔgɔ n'i jamu fɔ an b'i tɔgɔ n'i jamu sɛbɛn i bɛ bɔ yɔrɔ min na an b'o sɛbɛn a kan an b'a bila ni baara banna i bɔtɔ la i b'a minɛ i bɛ taa n'i yɛrɛ mais n'an kɔnna ka lancement kɛ tan kuma caman na minnu b'a a ye telew la u bɛ an faamuya u fana bɛ don an ka da fɛ a ti kɛ ni gɛlɛya ye bilen poste min b'an bolo tamani yan a bɛ taa poste 40 ani dɔɔni de la sisan o ye dondaw de n'o ko tɛ kɔnɔnata t'o la sabula bɔda si tɛ tamani yan bi
ni an ka mɔgɔ sigilen tɛ yɔrɔ min an ka mɔgɔ b'a bɔda bɛɛ la. Weleda min b'an bolo o ye mobilitigi minnu bɛ na an b'a ɲini fɛ n'u sera poste fɔlɔ la u ka jɔ ye an b'u contrôler sɔnɔgɔya la ni maramafɛn bɛ min ka bolimafɛn na an b'o minɛ ka b'o la. Bon mototigiw fana an b'a ɲini u fɛ sabula mɔgɔ dɔw bɛ bɔ yɔrɔ dɔw la ka na u gansan tɛ se ka na i b'a sɔrɔ maramafɛnw b'u bolo. Bon an b'a ɲini u fɛ n'olu fana sera an ma u ka maramafɛn to an bolo yan. Nɛgɛsotigiw fana b'o cogo la. Tiɲɛna kumakan laban min bɛ ne bolo an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Maa maa bɛ wuli Ala ka se ni bɛɛ ɲuman ye yan. Ziyara Ala k'a daminɛ hɛrɛ la Ala k'a kuncɛ hɛrɛ la. An bɛ a fɔ naba bɛɛ lajɛlen ɲɛna mɔgɔ o mɔgɔ n'a kun da bɛ Tamani kan n'a bɛ nana ziyara la maa maa ye karamɔgɔ kanu n'a a bɛ fɛ ka na n'o ye Cherifla Dana ye dara ye karamɔgɔ yɛrɛ ladilikan caman fɔ an ye a b'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ne bɛ fɛ ka se joona e ka taa dɔɔni dɔɔni n'Ala sɔnna i ɲuman bɛ se tɔɔrɔ t'i sɔrɔ anw fana b'a fɔ o la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ na Tamani u k'a kɛ dɔɔni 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 in bɛ mun de bali accident bolokari senkari kunkolo sɔgɔ an bɛ Ala tanu sira ɲinanama sira bɛɛ ye gidɔrɔn ye i bɛ taa sɔrɔ gɔngɔn bilen de tun bɛ wuli fɔlɔ e ɲɛ tɛ ne na ne ɲɛ tɛ e la dingɛ bi sira la mɔgɔw bɛ bɔ ka bin moto bɛ mɔgɔw bin mobili wɛrɛw bɛ mɔgɔw bin an bɛ Ala tanu n'o bɛɛ sera ka da sa sababu tɛ ban ni sababu ɲuman tɛ Tamani gidɔrɔn sɔrɔ man di o la an b'a fɔ Cherifla Dana dara halisa Ala k'a mɛn Ala k'a kisi jama jama bɛ na gidɔrɔn de don u ka na dɔɔni dɔɔni mɔgɔ mɔgɔ bɛ boli dɔɔni dɔɔni a ka ca la i bɛ s'i seyɔrɔ la lafiya la bolikojugu de bɛ na ni accident ye an b'a jigiya fana mɔgɔw bɛ ka lamɛnni kɛ n'an y'a jateminɛ 2017 an ye maa 45 de sɔrɔ minnu ye moto ye minnu bin mobili ye minnu bin dɔw yɛrɛ a ma ɲɛ yɛrɛ an ye dɔw bila ka taa Bamakɔ parce que olu kun ta ka jugu nka an b'a jigi mɔgɔw bɛ ka lamɛnni kɛ 2018 mɔgɔ 25 o b'a yɛrɛ ladilikan min bɛ ka fɔ mɔgɔw bɛ k'a mɛn o bɛ k'a labato an b'a fɔ halisa u k'u jija labatoli la a caya n'a fɛn bɛ kɛ mun ye san o san maa kura de bɛ fara jama in kan ni san o san maa bɛ fara a kan san o san an tɛ sɛgɛn ka mɔgɔw ladi ka kunnafoniya fɔ mɔgɔw ye k'a f'u yɛrɛ k'a fɔ ɲɔgɔn ye karamɔgɔ ko k'a k'a kɛ dɔɔni dɔɔni dɔgɔtɔrɔ ko a k'a kɛ dɔɔni dɔɔni karamɔgɔ bɛ ka bɛɛ de ɲini ni hɛrɛ ye a tɛ fɛ tɔɔrɔ ka maa si sɔrɔ nin ko la ni tɔɔrɔya fɛn fɛn sɔrɔ a b'a tɔɔrɔ i b'a bila i kunna n'i ma sɔn fɔlen ma i b'i miiri k'a fɔ n bɛna karamɔgɔ tɔɔrɔ n bɛna mɔgɔw tɔɔrɔ parce que ni nisɔndiya kɛra nisɔngoya ye mɔgɔw bolo ko la dɔrɔn a bɛ kɛ tɔɔrɔ ye maa si tɛ se ka walawala donc o la an ko sira kɔni ka ɲi nka a ye na dɔɔni dɔɔni maa maa wulila i ye chauffeur ye o i bɛ wali mobili kɔnɔ bi i yɛrɛ ta ye mobili ye o na dɔɔni dɔɔni ni chauffeur kɛ y'a dasi n'a bɛ fɛ ka taa kosɛbɛ a y'a fɔ a kɛ dɔɔni dɔɔni a fɔra an k'a kɛ dɔɔni dɔɔni an bɛ se Tamani man jan kilo 30 n'i ye barawuli sɔrɔ ka ban o b'a yɛrɛ a man jan gidɔrɔn dun don n'an nana dɔɔni dɔɔni an b'a kɛ dɔɔni dɔɔni hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la an bɛ mun fɔ dumuni feerelaw ye surtout n'o tɛ Tamani bɛɛ de bɛ kɛ sugu ye fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ Tamani ziyara ma se n'a bɛɛ bɛ kɛ sugu ye dumuni feerekɛlaw surtout dumuni feerekɛla i ka dumuni dilan k'a kɛ ne de bɛ n'a dun ne den de bɛ n'a dun n cɛ b'a dun n dɔgɔninw b'a dun n'i y'a dilan ten a dilan cogo bɛ ɲa n'i y'a dilan ten a dilanna ka ɲɛ a lajɛ fana k'a datugu gɔngɔn bɛ yen poussière bɛ yen siman tɛ yɔrɔ la n'i y'a datugu ka ɲɛ a ka ca la ni mɔgɔ min y'o san k'o dun o nana ziyara kɛ o ye dumuni min san a y'o kɛ a lafiyara n'i sewara ani kɛnɛya seginna ka taa so e bɛ barajiba sɔrɔ ka fara i ka wari kan nka ne y'a dilan k'a cɛ juguya parce que n bɛna feere walimaw de ma ne ka sara t'a la n ka wari ka sɔrɔ kɔ e ma karamɔgɔ ka hakilina faamu dɛ karamɔgɔ ko tɔɔrɔ ka n'aw sɔrɔ hali diɲɛ na jan o lahara aw ko k'a bɛ ɲɔgɔn faa ka wari minɛ k'o dun a y'a dumuni feerelaw k'u jija u ka dumuni dilan komi u yɛrɛ b'a dun u k'a datugu k'a kisi gɔngɔn ma k'a kisi dumɔgɔw ma
gongo mi yɔrɔ bɛɛ wuluwuluji bi bɔ o bi bɔn kari bi tu o bɛ yen o bi ja fiɲɛ b'a cɛ tuguni ka n'a kɛ dumuni kelen na o dumuni kelen bɛ taa k'o feere waliden ma o k'o san k'o dun ka sɔrɔ ka kɔnɔboliw kɛ o tɛ ɲuman ye nka n'a y'a datugu ala bi sɔn an bɛ se k'an yɛrɛ kisi o ma ɔ ni dumuni feerekɛlaw y'u ka dumuni datugu ka ɲɛ aw minnu fana ye nabaaw ye a ye dumuniw lajɛ mun datugulen tɛ ka n'o san a diya n ye kana jɛ k'a san dɛ ka n'a san a fɔ n nana ziyara la a nin ta bɛn tɛ nin kɔni san dumuni feerekɛlaw k'o dɔn sannikɛlaw fana k'o dɔn n'i ye mun ye k'a ma dayɛlɛlen don a fɔ a datugu n'a tɛ se ka datugu a ye jɛ o kɔ o dama tɛ dɔgɔtɔrɔ bɛ tila ka équipe dɔ bɔ o bɛ taa sur le terrain u b'a lajɛ minnu t'a ma lasago ka ɲɛ minnu t'a dilancogo t'u hakilina ye olu bɛ bɔ dumuni feere la an tɛ yan ka mɔgɔw bana an bɛ ka mɔgɔw de dɛmɛ jama ka bonya n'a ta bɛɛ jama n'a caya bɛɛ a mana caya n'an ye ko to ɲɔgɔn ta la ka ɲɔgɔn lamɛn dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ an bɛ na hɛrɛ la ka ziyara kɛ hɛrɛ la k'an ka santaw san hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la nin kun ye an ka dɔkitɛriw ye u ye bilasiralikan minnu fɔ a ka kan an ka u lamɛn ka baara kɛ ni u ye n'o kɛra a ka ca ala fɛ an bɛ baara in kɛ hɛrɛ kɔnɔna na commission di organisation n'u ye basaro fo fana ye an ka jɛ ka an ɲɛmada a ka fɔta fɛ alhamdulilayi an bɛ ala fo ka ala barikada k'an ka sababu ɲuman fo n'o ye seyidi sherifu usumani madani hayidara ale mun kɛra sababu ye k'an bɛɛ kɛ farikolo kelen ye dusukun kelen ye an b'a fo a n'a ka fasoden ɲumanya na an b'a fo a n'a ka faso kanu na a ye jɔyɔrɔ min ta faso ye an b'a ɲini ala fɛ ala ko k'a ye bɔda ye diɲɛ ani lahara an bɛ mun tugu o la ala sɔnna ɲinan baara kɔni an ye labɛn minnu sabati a baarakɛ bondaw sigilen kɔfɛ commission 11 kan ka sɔrɔ an bolo baara kɔnɔ minnu bɛ baaraw kɛ accueil b'a la jitigiw b'a la vigiles b'a la maintenance b'a la cafin b'a la restauration mɔgɔw b'a la c'est-à-dire bonda minnu bɛ yen mɔgɔ o mɔgɔ kɔni besoin fɛn fɛn kan ka ye mɔgɔ la ala sɔnna a bɛɛ groupe dɔ b'an bolo baara in kɔnɔ pour que jama mun min na an karamɔgɔ faso la faso kanuna in nɔfɛ pour que olu ka se ka lafiya sɔrɔ bon an kɔni y'o baara ninnu caman boloda ala sɔnna baara ninnu yɛrɛ waleyali daminɛ na parce que accueil mɔgɔw y'u ka baara daminɛ vigile mɔgɔw y'u ka baara daminɛ bon an bɛ mun fɔ fana jama minnu bɛ ka na c'est à dire minnu bɛ baara la n'u ye mun fɔ mɔgɔ nataw ye an ka ɲɔgɔn lamɛn puisque an bɛ yan jama o jama bɛ na karamɔgɔ nɔfɛ yan ala sɔnna an bɛ yan bɛɛ de ka se ka lafiya bon n'a an lamɛnna i b'a ye mago bɛ mun na a bɛ sɔrɔ mais ni bɛɛ ko k'i ka k'i hakilila ye tuma dɔ la i b'a sɔrɔ bɛɛ hakilila ni baara yɛrɛ ɲɛ tɛ taa fan kelen bon an b'o ɲini mɔgɔw fɛ fɔlɔ mɔgɔw k'o faamu bon lakana sira kan ala sɔnna mɔgɔ ba caman b'an bolo kɔlɔsili sira kan mɔgɔw kɔni hakilila ka tigɛ kɔlɔsili kɔni sira kan dunan ma taa yɔrɔ o yɔrɔ u k'a fɔ an ye dunan ma jigin yɔrɔ o yɔrɔ u k'a fɔ an ye an bɛ mɔgɔw bila ka taa u la kɔlɔsi hakilisigi kɔnɔ basigi kɔnɔ ni ala sɔnna a ma ala y'olu cɛw kalifa an ma an bɛ mun fɔ dunan minnu fana bɛ ka na n'u taara yɔrɔ o yɔrɔ n'u ye mɔgɔ yeleke y'u fɛ yen mun t'u dɔ ye u k'an wele vigiliw bɛ yan ala sɔnna mɔgɔ dɔw fana labɛnnen b'an kama an bolo o baara ninnu fana kama ni mɔgɔ bira mun t'i dɔ ye i yɛrɛ ma se k'a ka lahalaya faamu an wele an b'a ta ka bɔ i cɛra ani yɔrɔ mun ka kan a bɛ taa ye ni ala sɔnna a ma o équipe fana labɛnnen b'an bolo ni ala ka diɲɛ ye ɔ fɔ min ye sira fana ye tamani dondara tiɲɛna fiyɛli bɛ yen mais fiyɛli in tɛ kɛ i n'a fɔ mɔgɔw man d'an ye an bɛ fiyɛli in kɛ mun na mɔgɔw yɛrɛw ka kisi kama parce que ni jama bonyana mɔgɔ bɛɛ b'a la dɔw ta ye alako ye dɔw ta ye mina fɛn ɲini n'a ye nson yɛrɛ bɛ se ka u labɛn ka na kalabanjiw bɛ se k'u labɛn ka na mais ni mɔgɔ o mɔgɔ ni don dɔ sidɔnna k'a fɔ e ye jɔn ye e yɛrɛ mun fana bɛ don a bɛ lafiya puisque e hakilila tigɛlen bɛ na mɔgɔ ti don yan ni mun ma lajɛ ne bolo o hɛrɛ b'an bɛɛ de kan mɔgɔw fana kana degun baara kɛcogo la an bɛ sabali de ɲini bɛɛ fɛ tɔɔrɔ an tɛ fɛ tɔɔrɔ ka se maa si ma mais ni bɛɛ sidɔnna mɔgɔ o mɔgɔ bɛ so kɔnɔ n'a bɛɛ dɔnnen don i b'a ye sokɔnɔmaa bɛɛ bɛ sunɔgɔ lafiya la
mais ni mɔgɔ dɔ bɛ so kɔnɔ e hakili la tigɛlen tɛ e yɛrɛ sigalen don a sigi nin kana n'anw dalen kɔ nin bɛna mun kɛ na bon i b'a ye bɛɛ jaabi bɔ bɛɛ ti sunɔgɔ ni hakili fana ye mais ni bɛɛ fiyɛra ka don bɛɛ hakili la tigɛlen bi ziyara kɛ hɛrɛ la ka ban hɛrɛ la an b'a ɲini jama fɛ bɛɛ ka se k'o fana faamu bon sira fana nacogo la tiɲɛ yɛrɛ la an b'a ɲini mɔgɔw fɛ mɔgɔw ka taa dɔɔni gitɔrɔn bɛ sira la tiɲɛ don mais gitɔrɔn ye turunen ka ca na bon n'e ti e ka sira bolita tɛ ka kɔrɔ fo san kɔnɔ siɲɛ kelen ou bien nin ye siɲɛ fɔlɔ ye i ka na tuma dɔrɔn n'i taara ni hakili ye i bi se i sago la i bi na i ka ziyara kɛ ka segin hɛrɛ la mun fana bɛ na n'o ye mɔgɔw b'a to fo ɛri selen kɔ k'i bi sɔrɔ ka wuli ka na ne bolo o nafa ka dɔgɔ na i fɛrɛ ma i kana si dugu ma jɛ i b'i ka ziyara kɛ ni ala sɔnna a ma baasi foyi ti bɔra mais ni sanga sera e ko k'i b'a karaba ka na bɛn ni waati ye e dun dɔn sira kɔrɔ tɛ an bɛ siran mɔgɔ kana na taa baasi kana na mɔgɔ sɔrɔ an b'o faamu fana ɲini bɛɛ fɛ ni labɛn dɔ fana b'an bolo badara puisque tuma caman na an kumana mɔgɔw fɛ bako in na mais a bɛna fɔ halisa a ma se ka faamu mais an kɔni ye disposition dɔ ta ɲina an kɔni tɛna na sɔn nɔgɔya kɛ dafɛn ye ko ji ka di e ye ka sɔrɔ e tɛ yanga ye k'e bɛna don ji la tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw k'o faamu an bolo an kɔni bɛna disposition bɛɛ ta an ti jɛn n'a ye n'e kɔni ti yanga ye ko e sigilen tɛ yan e tɛ tamaninka ye e tɛ ji in dɔn puisque tamanin ji in yɛrɛ tɛ jiko dunanko tɛ o puisque an yɛrɛ janaja an taara kaburu don na an ye su kaburu kura dɔ sɔrɔ yen sisan ko a tigi bɛ mɔni kɛ ba in na a ka ca san 40 ye mais ale tora nin ba in na donc o kɔrɔ ye ba in ma si dɔn an k'a lajɛ n'i ye fɛn o fɛn tɛ yan sigibaa ye i ka jɛ ba in kɔ bon tiɲɛ yɛrɛ la hakilila mun fana banna an ye baara mun fana k'a kama an tɛna na mɔgɔ musalahara jitigiw b'an bolo u bɛ ji di mɔgɔw ma sira bɛɛ kan i mago bɛ ji min tara o i mago bɛ koliji la o i mago bɛ fɛn o fɛn na o assainissement a mɔgɔw bɛ yen u ka baara bɛɛ ye jiko ye ni jiko b'i la dɔrɔn ba in to yen i ka se an ka jitigiw ma u ka ji d'i ma i k'i ko an b'a ɲini ala fɛ ka ziyara in daminɛ hɛrɛ la ka ban hɛrɛ la ala k'o latigɛ tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ fɛn ka degun se mɔgɔw ma mais ni k'i ti fara bada in na an tɛna na jɛn n'o ye an tɛna sira di mɔgɔ ma fana na an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamu ɲuman d'an ma ala ka sabali d'an bɛɛ ma k'a daminɛ hɛrɛ la k'a ban hɛrɛ la k'a kɛ wasa ye an bɛna dugawu minnu kɛ foro ye ala ka hinɛ s'u ma ala ka kɛ bamadan n'a a tɔw kama ala ka bɔda d'an yɛrɛ ma ala k'a magow dilan ala k'an laban ɲɛ ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ nin kun ye commission de organisation président ye Basaro Fofana an bɛ duwawu k'a ye ala ka baara in bɛɛ kuncɛ hɛrɛ la an balakaw tɔgɔya la an ba n'o ye tanti Ayise Sangare ye ka taa se an ka cɛkɔrɔba ma Bakɔrɔba dugu kama olu bɛna bilasiralikan min kɛ an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ. Assalamu alaikum warahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Aywa an bɛ ala fo ka ala barikada ne bɛna weleda min kɛ tamanita hukumu kɔnɔna na o ye anw musolakaw ye n bɛna weleda min kɛ o bɛ anw de ka bolo aw bɛ anw de kun kan sisan bon n'a fɔra ko tamanita bɛ yen a fɔlɔ yɛrɛ ye min ye fɔlɔ ne bɛ kangari gɛlɛn da min na o ye muso kɔnɔmaw ye n'o ye muso lasiritɔw ye olu tamanita jama sisanama a ma nɔgɔn jama san o san dɔ de bɛ fara jama kan k'olu deli olu bɛ se ka jɛ a kɔ cogo min na ɲinan ta kɔ cogo min na olu ka jɛ a kɔ o kuma olu ka to so kɔnɔ an b'o yafa ɲini olu fɛ n'o kɛra fɛnɛ denmisɛnnin bɛ minnu bolo fɛnɛ n'olu bɛ taa di denmisɛnninw ye ka kangari da u ye jama digidigili bi yɔrɔ o yɔrɔ la olu k'u yɔrɔ ma janya i na bɛɛ b'a sɔrɔ bɛɛ bɛ don yɔrɔ sɔrɔ mais ka digidigili kɛ ni denmisɛnninw ye tiɲɛ na n b'o kangari yɛrɛ de da kosɛbɛ yɛrɛ de o digidigili bi fa o fa olu k'u yɔrɔ ma janya sécurité b'an bolo dɛ sécurité b'an bolo a b'an bolo mais ka den fitinin ta ka don n'a ye jama la jama dun tamanita jama a ma nɔgɔn ko bɛɛ b'a la o kuma an b'a fɔ olu ye denbatigiw ye jama bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la olu k'u jɛrɛma janya yen nɔ la bon nin fɛnɛ an bɛ yɔrɔ min an bɛ wagati min na sisan fɛnɛ a période a ma nɔgɔn funteni barika a ka bon tile bɛɛ bon den fitinin fɛnɛ denyɛrɛnin bɛ minnu bolo an bɛ se k'a fɔ olu fɛnɛ ka jɛ taali kɔ ɲina
n'olu jɛra kɔ n'ala sɔnna ma n'ala ye siw di olu fana bɛ se ka taa kɔfɛ walasa baara in bɛ se ka kɛ cogo min na k'a ɲa ka karamɔgɔ dusu suma wala n'an y'o kɛ ka don da kelen fɛ ka don da kelen fɛ a bɛ ladilikan bɛ fɔ a ye cogo min na a y'a kɛ ten tɔ wa an musow fɛnɛ n'an ye sira ta ka don an sera an seyɔrɔ la an b'a ɲini musow fɛ an yɛrɛ ko bɛɛ ye anw de ye o n'o tɛ cɛw yɛrɛ kɔni olu ka kow ka nɔgɔn ko bɛɛ ye anw de ye n'an taara karisa i sen dɛrɛ n sen kan karisa bɔ n dayɔrɔ la karisa bɔ n don tan n bɔ tan an ka sabali an k'o bɛɛ dabila n'i ye yɔrɔ min sɔrɔ i dayɔrɔ la i da ye i ye kɛnɛmala de sɔrɔ i da ye i ye kuruyɔrɔnin min sɔrɔ i sigi ye i b'a baraji sɔrɔ bɔ nin yɔrɔ in na ne de bi yan nɔ an k'o dabila an musow an ka don ka ko in kɛ sabati kɔnɔ ka kɛ basigi kɔnɔ o de ɲinin de don anw fɛ an ka baara in an ka kɛ o kɛcogo la ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'an ko an bɛ don fɛnɛ ka taa Ziyara yɛrɛ yɔrɔ la n'o ye kaburu ye karamɔgɔ tɛna ta baara daminɛ duwawu daminɛ ka mɔgɔ si to kɔfɛ a bɛ se tuma min na walahi karamɔgɔ in a n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ a b'a sɔrɔ bɛɛ de donna ka ɲama jɔ ka sigi don yɔrɔ in na an kana fɔ k'an bɛ taa kɛ digidigi ni puseliw ye ka se ka taa u yɛrɛ degun nafa foyi de t'o la karamɔgɔ tɛna doni bɛɛ ma don mɔgɔ min don a tɛ doni bɛɛ ma don o tuma an ka doni kɛ dɔɔni ka don basigi kɔnɔ ka don ɲamajɔ kɔnɔ ka se ka bɛɛ ka sigi tuma min na o y'a nakuma ye maa bɛ sɔrɔ ka na duwawu kɛ a baara in daminɛ o ma bɛɛ lajɛlen nafa mais girin an boli an sen da ɲɔgɔn sen kan karisa ya don ta karisa ya bon ta a b'o da bari sisan Ziyara amisari kelen tɛ mɔgɔ sugu bɛɛ de b'a la n'i y'a mɛn an bɛ nin ladilikan fɔ ta amisari dɔrɔn tɛ jama sugu bɛɛ de b'a la i b'a fɔ jama min b'a la a ka ca amisari yɛrɛ ye jamana kɔni tɛ o jamana tɛ yen ko min mɔgɔ tina Mali kɔnɔ o dugu tɛ yen ko min mɔgɔ tina yɔrɔ mɔgɔ sugu bɛɛ kɔni b'o la kɔni ni mɔgɔ sugu bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min na o tuma a b'a lajɛ de hali n'anw yɛrɛ bɛnna ni dɔw ye sisan ni minnu bɛ discuter la an bɛ se ka kuma olu fɛ k'u n'u hakili yira ɲɔgɔn na ninnu filɛ ninnu tɛ amisari an ka ninnu hakili yira ɲɔgɔn na u ka sabali u ka don da kelen fɛ ka ko in kɛ ɲamajɔ kɔnɔ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ dayɔrɔ kow bɛ ten kow bɛɛ lajɛlen b'o cogo kelen na o tuma sisan n'an donn'o fɛ n'an duwawu min bɛ taa k'an ye n'an y'an k'an kɛcogo la ala bɛ duwawu in jaabi mais n'a fɔra k'a fɔ ko bɛɛ kɔni bɛ girin na sa an b'a don tan an b'a bɔ tan n'o kɔni kɛra kɔni o ma ɲi o ye yɛrɛ sɛgɛn ye o ye k'i yɛrɛ degun ka mɔgɔ wɛrɛw degun fɛ o tuma karamɔgɔ bɛna taa duwawu min kɛ an ye tamani an b'a ɲini masa aramani fɛ duwawu in ala k'a minɛ bɛɛ lajɛlen ye Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim bashi shi to la mala nauna na idraka bagorba kuma ka ta kam siri kono ya wa mala dalili kam min be mala ka shi tamato mo munu mita jarala tamanina kuma kele ndo an sagara kan fo ndenga ka tebe Cherifla kele na jama min mita tamanina na kono min fu na bu be kunya khalifa la mo folo ala min ti khalifa ma fati mama bita tamanina ka ta jaraka an garmo go usmana madani adra fasoro nya be kunya khalifa la mo nya fanda nani be u be nyuma ga bu ka so ka tla ka karmo nyuma sore an ga jaran ga ka ba herani badeno ga mimmi ko boli fantu e journaliste ka bo tebe Cherifla la boli fantu ka ta don ma bi bu shena fo ma shi kana gidigidi be moto law ibe mala mobile law an ba nyini be fe kramanto nyano be ka ta don be nyuma bi shi ma bi shena fo kurari an ga mo kuma bo falula ka ta wuro ta kurari o kuma na mbiya mala min fa ta bo ni bi ta karmo go fasino min ga di karmo go de ta don ni do ale ta fe kala ka ma washi ben manga zoro jiya fandana ne anga jara ka ka ban era ni bade no ben manga sagi na hera ka ti ka jamana ni ka tu kono ami ta sirfu wera mu fa mi do ka karamo go yare anaka dembai ambana ni afmala tandi jara na to kono ba chani na to kono ami do ka Cherifla dubai ngona Cherifla be ami ta tama minu fe afmala olu wera horoma koso ala ka tama nga wasai ala ka dɔw bɛɛ lajɛlen minɛ ka ko in daminɛ hɛrɛ la ka kuncɛ hɛrɛ kɔnɔna na Ansardine International tɔgɔya la an ka jɛ an ka Alhaji Modibo Jalo ale ka fɔtaw lamɛn
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم anga fulbe silamo bela jele malikon na ni maliko kan ame fulike ansaru bela jele ane karamo haydara kanu baga bela jele ama da oklo kan ka fo amta ziaram ke an karamo ka fasola no e tamaniye no e asiri shiru usman madan haydara ama mo si wele ayra de willan yere amita fulikala o ziyara bay amba ke saunsan amba wala doniya ka fo ina anta bulu dalembe choya mun o reflenie ne ala sona ni siri temena juma min be da silikan o juma wula fela o bike bismillah tamani du kono sibiri so mada o ye qur'an kala sibiri wula fela o ye ziyara kaburu dola ne ala sona ma bara bulu dalembe ni bulu da choyinde la amba ina ala fa ala ka jama na herala ka jama sege herala karamgo haydara yere ame fulini tanu nya shama anaka dembaya bela jele ka ine ala fe ala ka sijan ani kenya ani labangu yuma ala ko duma o karanya mo yuma ala ka yere ko mo yuma nene tuye la sille ka bo ansardin yorola ka se aw bela jele man ansardin international tola ala ka ayirana ala ka kunche herala kira kanu ko son sallallahu rasul wasallim ala ka do bela jele mine sisa amina je ka an karamo a sayyidi sharif usman madan haydara ale blasrali minke bela jelenye ka be bismillah yani anga seino ani fana abe duau ke bela jelenye be ke haklito yere kunna angana na boli boli la angana na grina angana here la kana farale ka baraina here konnana mimba to anana la nyini mina ubeseka sabati an karamo a sayyidi sharif usman madan haydara ho conseil nyama ba anga jeka nyama dafe yara anga lada dido ami ziyara ke mais o ziyara minu namba ke fente anya ta anyarama la ka fo aina anga ta kaburu ya zura aina anga ta ni yoro ya zura fente anya min ta an kunfe anya ta ala kira yare de la sallallahu ta'ala alaihi wasallam ala kira de ya fo ako ai kaburu ya zura ko ai ta bo kaburu dola aka kaburu ya zura fa innaha tuzakkirukumul akhirata ko ai ta kaburu ya zura ka do kaburu ya zura aba o hakili jingi la harala aba o hakili jingi sayala tanke mo hakili bi sayala idambe alala dongodo ibi feka gere alala di parce que ni ye saya ye doro inyebe surunya de la alala mana anye kaburu ya zura ya alakira de la sallallahu alaihi wasallam anti kaburu bato anti deme yini kaburu fe ambi deme yini kaburu tigi de fe ani anyere tigi no ye alay kuma na mbi fe ka fo ye alakira ka bara kunye kaburu ya zura de aka bana minya se alama na bi fo kwa fatuli bana o ya mena kaburu do de la atara kaburu do de la ka ta bo shuye ka ta dugo ke kaburu do la bana ya mena o de la afatura o de kara ka fatuli sababu ye kuma na yo nyona chamange aterike do be ko suwan bon mazon o bane ko kira gabakuruta ce sabat se gabakuru min goro akelenyata kana bla usmanu ku yan fafe ako dugukolo no bitunu me gabakuru bi meya nderi ni yoro do ka to kana boye ni ala kira ka kuma sallallahu alaihi wasallam nyogon zama tala kele tala don ba be benani ngani hadisa wuli balude mana na ye nunu laje ka fo ala kira yare de kuma ka ya zura o mana tura ka kira la dige o suna mo de ni ya me suna mo yoro mambe ala kira la dige do mana awnya ala kira la dige sallallahu alaihi wasallama aka fem bela suna ka chako jugu machit se ga suna beke me ise go yemi ibo kala kaburu ya zura e sunai kata kaburu dola ka ya zura like ngani mo mi go ai ube kaburu de bato iba fo ere ala doy parce que maoma ko kaburu ya zura kalama ko abi kaburu bato ala dodo parce que ala de bi gundo do mami sera ka gundo do ka kaburu ya zura la ka gundo do we ala doy o kanga fara ala uka minu ngo kaburu ya zura e kaburu bato de o tigu kanga fara ala yere ka parce que ala de bi gundo do mais mami sera ka kaburu ya zura la gundo do asigile kaburu kuna ka do mimba kono o ye ala doy o fana kanga bato mana mbi fe ka fo e kaburu ya zura suna de do suna to amba beka kata kelengele mais suna minu mbe ka fo ni ala kira ka tabulo e suna fo itala fi iliyala no e kira la degeli damaye ko o doblali ko be maka dineche ote mais ni sera ka beke
no ebi okay ebi tafe ɲini ka tafe siri cɛw bɛɛ k'an ka tafe siri o ye ala kɛra ka suna belebele dɔ ye kira tun bɛ tafe de siri o tuma na an k'an ka tafe siri n'i y'o kɛ i ye suna kɛ an k'an ka anboji bila n'i y'o kɛ i ye suna kɛ an k'an ka hinɛ ɲɔgɔn na o ye suna ye an k'an ka an dusukun jɛya o ye suna ye an m'an ka mɔgɔ hasidiya o ye suna ye an m'an ka fɛn fɔ maa ma an tɛ min ɲɛ dɔn o ye suna ye tuma na anw bɛ nin de kan tuma na anw bolo ni sunamɔgɔ bɛ nin dugukolo in kan anw de don parce que anw de bɛ ka alakira ladege sallallahu alaihi wasallam an y'a ladege fo ka taa ladege baya kɔnɔ an ye kira ye a ka sahaba cɛ kelen tɛ yen hajjatul wadayi don mɔgɔ minnu taara hiji alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam maa 100 ni kɔ de kun don mais cɛ kelen t'a la muso kelen t'a la min ma nin layidu 6 ta baya layidu 6 ni min mago b'a kitabu 1000 na an b'a d'a tigi ma anw m'a sɛbɛn i nana e ko i bɛ min nɔfɛ o ye min sɛbɛnnen de b'i bolo n'o tɛ i ni kira ma kuma o tumana min sɛbɛnnen b'an yɛrɛ bolo alakira ka sahaba si tɛ diɲɛ min ma nin layidu 6 ta tumana anw de ye sunamɔgɔw ye anw de bɛ ka alakira ladege kira ko ka min kɛ an bɛ ka k'o de kɛ min ka gɛlɛn an bɛ ka k'o kɛ min ka nɔgɔ an bɛ ka k'o kɛ tumana an b'a ɲini silamɛ bɛɛ fɛ an k'an cɛsiri ala ko in na an k'an cɛsiri ka bɛn ɲini silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ an kana kɛ sababu jugu ye ka silamɛw kɔ don ɲɔgɔn ma an kana kɛ sababu jugu ye ka silamɛw fara ni maa o maa y'o kɛ nin yɔrɔ t'i bolo diɲɛ na yan nin yɔrɔ t'i bolo lahara mais hakikaw dɔnnen don ko fitininw ta ka fɛnbaw gosi fɛnba ti bɔ a nɔ na nka e bɛ bɔ i nɔ na tumana an bɛ dugawu kɛ ka san caman ɲini ala fɛ o ziyara min n'an b'o kɛ san o san ni maa ba yirikaw de bɛ na ni ala sɔnna fana o bɛ na kɛ o labɛnnen bɛ ka bila samedi don na n'an ko sibiri nata in i kɔrɔ ni ala sɔnna o bɛ bɛn ziyara ma nka na a ɲininen don silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ minnu labɛnnen don k'a fɔ u bɛ fɛ ka ziyara in kɛ ɲinɛ sibiri don de don a bɛ daminɛ sibiri sɔgɔma ka laban sibiri wula fɛ o bɔn mɔgɔ minnu ni ala sɔnna n'u ɲɛsinnen bɛ an ma ziyara ko la an bɛ min f'u ye a fɔlɔ de ye minnu bɛ bolimafɛnw na k'a daminɛ mɔbiliw la ka se motow ma ka se nɛgɛsow ni wotorow ma u k'a kɛ dɔɔni dɔɔni parce que an y'o de kalan n'i ka teli i bɛ sumaya de n'i ka teli i b'i sumaya mais ni i teliyara kojugu n'ala ma fara i kan i bɛ sumaya mana an b'a ɲini ala fɛ ala ka bɛɛ ɲuman don mais an b'a ɲini silamɛw fɛ chauffeurw fɛ u ka mobiliw kɛ dɔɔni dɔɔni kisi bɛ ala de bolo mais jɔn de b'a fɛlɛ tigɛ n'i y'a fɛlɛ tigɛ ala b'i dɛmɛ mana ala ka bɛɛ kisi u kana dɔɔni dɔɔni minnu bɛna babolow fana fɛ u ka mɔgɔ hakɛ de don kurun kɔnɔ u yɛrɛ y'a dɔn kurun bɛ se mɔgɔ minnu kɔrɔ u kana fa ka dan sago u k'u janto o la an b'o bɛɛ ɲini u fɛ parce que n'i ko i bɛna ala nɔfɛ ayiwa ala ko i kana kisi ni tanga de kɔnɔ i b'o fɛlɛ tigɛ n'o kɛra ala b'i kisi ala b'i tanga mana an b'a ɲini ala fɛ ala k'an kisi nabaga ninnu fana ala k'u kisi u bɛɛ kana hɛrɛ la bɛɛ ka segin hɛrɛ la an b'o de ɲini ala fɛ ala k'an n'aw dɛmɛ ala k'o ɲɛ an ye sɔli ala rasul wasallim an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ o la an balima silamɛw an kun sera ka min sɔrɔ ka a fara ɲɔgɔn kan tamani ɲina baaraw boloda cogo la o de kun ye nin ye o la an bɛ min fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn ka taa tamani dugutigilakaw ka alimaminakaw an ka komisiyɔn sera mɔgɔ ma tamani a bɛɛ bilasirali min kɛ k'a fɔ ko mɔgɔw k'u janto ji la ani mɔgɔw kana dɔndɔni baara in bɛ ka kɛ hɛrɛ kɔnɔna na ko in kumaba yɛrɛ ye jumɛn ye k'a yira k'a fɔ bɛɛ k'a dɔn a kɛra i ye ansardin maa ye o walima i ye kanuɲɔgɔn ye o walima e y'a mɛn de k'a fɔ ko ziyara bɛ kɛla nin yɔrɔ masina na duwawu jaabi bɛ i nana maa dama i bɛ ka na ala de kama i k'i jija i ka baara in kɛ kɛcogoya la walasa maa min kɛra sababu ye nin ko in a kana degun sɔrɔ n'o ye an karamɔgɔ ye mɔgɔ mɔgɔ n'i t'a fɛ hayidara ka degun sɔrɔ i kana sɔn ka degun se i mɔgɔninfin ɲɔgɔn ma baara in kɔnɔna na wa i kana sɔn ka degun se i yɛrɛ kun ma an ka janto la kosɛbɛ o la an b'a ɲini ala fɛ baara in ala k'a daminɛ hɛrɛ la k'a kuncɛ hɛrɛ la an bɛ sigi a kan k'a fɔ ko bisimilali baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ juma wulada fɛ ni ala sɔnna ma samedi ziyara balaw u bɛ boloda o la an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ duwawu minnu bɛ kɛ ala k'u minɛ an ka jamana an ka ŋaniya don yen basigi ni bɛn a bɛ se ka sabata kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔw hakili ɲuman ala k'a d'u ma jamana in a marako ɲuman a bɛ se ka sabati u bolo cogo min na an karamɔgɔ min kɛra nin ko sababu ɲuman ye an bɛ duwawu ka a fa ye fɔlɔ ala ka hinɛ la ala ka yafa ma ale yɛrɛ kun an bɛ duwawu ka ya rabbi ala ka kɛnɛya d'a ma a bɛ wulikajɔ ni cɛsiri min na
ala k'a dɛmɛ a ka se ka se yɔrɔ la a yɛrɛ kun hakili t'a la a bɛ se yɔrɔ min na an ka musokɔrɔba an tɛ ɲinɛ a kɔ an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka an ɲɛmɛ a la foli belebele o ye aw ta ye nin waati in na aw minnu kun sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka sigi wɛrɛ yir'an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.